bagaw foli tan ne biga tan kini ngene na bele jini woro quartier la centre communal centre bokana c'est bien voilà c'est parti comme ça nga dongi da manela c'est yano bamako kala ni la c'est donc qui me kala fanana ah on est pour la afla si ça tu me fanga so bi afla be fanga so bari nga diplôme so nga fonction publique so ye dongi bela donc afla be fanga so ma si donc si ça non donc il peut da barabe ke afla bebe donc on est allé voilà album follow wode kera sababu ye vraiment succès solo bari album kera sababu ye fenchama solo dara fenchama yora chama na donc on ne sait pas vraiment akera sababu ko THALE ARBY record wode album follow awo donc chama ba ko na la meninde donc album yere titre mais on so kele kono doye afanya Nyayo c'est de qui se parle de te dovere
إنا لله ولملك ديلا وإنا راجعنا قبي جسبوري ولا حول جنگو مونغي بره ولا قوة جنبر ما كان ديدين لا إله إلا الله محمد رسول الله أنيا ويا بي كيسي بحر جنو بوبويو بي كان سي بحر جنو هرمويو سيدا كيسي بحر جنو ويمويو سيدا كيسي بحر جنو gabi hija sibori asimai kokorogumi ali ni takora baraka me bado ka fakoni kari neko guitar folai ani film fola urube e ka mogoyi me yani nga soluma angani koro la me fola gabi hija si nyayo sede yorai yorani franfasi ya foko nyayo sede kai si ba har jono ngo bau ba kalama ko nete chogoro ba ka furula fau ba ko ba don ko nete ba kalama ko nete chogoro ba ka furula ina fa ko frère ba kalama seru ba kalama nete chogoro ba ka kola ode gabi hije sadir nyaayo be kai siba atinya olo ba kalama ete chogoro ba ka kola katla ka fa ku bidi chogoro ba nata ko te folo nata ba folo nga furtu mbeke jagu ya dela otinya fe d'accord chale c'est ça non ibe se kai ka guitariste présentana ani ika film fola abe Dankoroba Kènè parce que ni ibolo de ngonta yi negandro ni dusukulo yi jamfa iti se ka ke dokela yi bon neka guitariste ninde neka guitariste soliste yere ni ay me dong liera base yere du fleta guitariste ta to na sar maiga awo donc ye solo fin menga album la ale de baake na le bore ni Abdoulaye Touré de amba wele ko ablo ale de be nga film fana fo awo nga album la bon anga cha foli kala ka cha nga comme émission de BTC kaya en sore BC kana ya ndongo de kama nyumo fla don de gole o kana baro njambolo do ami nyona Nasser Mega ablo ami nyona bide si ça ne ba fait ka dumando kankuna chale parce que mobe ni ko chale dro be takamba de anga do ni ke takambala album flana j'espère que takamba be album flana be ba bala voilà donc à mettre ok d'accord Alhamdulillah ala kulli hal fi hayatina wa ma barikadu haika kandayu akwai godu Lumba si bana likoya alkiya na bana koi dabu ayara adanya kandata chide ina guna baru chinalle Mali widiyo go mai bere arbido Mali widiyo go mai bere arbido Dornya wo ada dinda chi yer koi go ba bore ka go ba che yer koi go ba bore ka go na che fofado go Mali widiyo Barkasi baywara si tonda matasi Warmechi o koreika kai gurei koreika Aizanga duyu kadu male wide Idulolo
dal marjan kado male wini Nasar mai ganyote Marikadu haika kandayo akwewo bano masibana likaya alkaya bana kwe dauta Arby Lindiara ko sobe ni donkili ni mafile ni nyamuso fasai awo ambe muso ka kalula okay ambe muso ka wakati la encouragement du même bibolo folo kadi muso déjà yo fasada parce que donkili flene ni mo yo donkili korolo ite fitini fo wiye akoraka yoro ni fitini ndro par exemple ye nyame yoro ni parce que nte korabara ka membe ne mo mali muso ko ni ngo muso be anga se ka ko muso yere dante muso la ya parce que ni ay an yere chew muso diro fembe bora muso la aka keto na ba mana ngaina donc vraiment ambe muso fo ku wali nyimando dante fo limina parce que nan ko kambe muso yere ka kuma fo ali shini ba an sorala donc ambe barka da muso ye ambu wali nyumando sabula ubanta ni muso yere tan yere te foyer ka fo muso yo ku bella jele bonne fête. Bonne fête, vraiment bonne fête de 8 mars à toutes les femmes du monde. Merci beaucoup. Chale iko ko ibe musique ibe barake si ça non et album nani soro anani na o barabe sena doni le baje single bora déjà est-ce qu'il y a clip au kera single clip kera clip kera wode musangare ka rythme ne minta nyake wasulu tomboktu koroboro kani ba maraka awo parce que pourquoi ni ndongli abe kuma chaman defo follow abayira ko ni yere ayira ko nete nordiste nete sudiste ne malien donc on sait ka fo ko mali betla ka fo ko ni norde ni sudie o tamtala donc li bo korofo aflana donc li bayira ko vraiment si à côté donc li kola ne be se ka bamana donc li da ina fo ko bamana fana be se ka koroboro donc li da o bati me o baja o musangare yere waye na takamba inda jara malibe ina fo ko ne ni nda sisa ajara malibe juste ka di ka fo mo ye vraiment bende kadi bente yoro anto yoro la donc message de dos d'une part d'autre part aussi kayira ko ne mo min ka rythme ta ka ke donc li mo min de do na jara fen chamana kabini bite nena le an fen chama ye dio yereke o clip yerebe ya famu donc an ye fen chama ke donc mo min do yan kanu fana ya kanu donc ya ka dongini kanu depuis fitil la mani donc ni yere tun jara depuis ne yere tun tanon ko mina ke donc de la yere wallahi billahi depuis ni fitil la mani donc ni tun kanne donc comme nera ka fanu yera ka chaba manora ka tema al nera ka siala no e ko roboro donc dongo do bapa ko arbitala je ka ba mane donc kelen dawye donc ne tumbe réfléchi ni fenuna donc finalement on vraiment benin ta peut-être ni ata bi jamo ko effectivement un hakli taro yoro la atemeno kan yere voilà ok c'est ça o dongli be se ka konkorani mo ne dongli nda kanule la parce que biba donc bi koni ali muso koroba jarabi lendo ni man d'accord ya da jarabi la oui parce que oui après surtout mal ni ko jarabi dron bébé weli ko
Sisa. Mbaro ere jarabilendo. Grand frère. Ayo d'accord anga pa ko maka. Fana kɛra guitare fɔlɔ ye. Be jarabilendo. Ma shita min jarabilente. Ala nga caméramanu. Technicien. Filelekelaw. Abe bala. Abe. Donc ayiwa an ka taa ni jarabi. An ka taa ni jarabi. Wala an ka jarabi to yi. Bon, ne tun tɛ fɛ ka jarabi in da parce que ngo komi album ama bɔ fɔlɔ n b'a to ni album banna parce que n y'a prévoir déjà ko n bɛna album in dédicace kɛ ka Mali bɛɛ wele sudiste o nordiste o hali minnu bɛ dugu kɔfɛ u bɛ ka na nin dɔnsu an k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ parce que surprise caman bɛ nin kɔfɛ nin kɛra surprise ye maliyɛn bolo nka caman fana bɛ nin kɔfɛ min ka jugu ni nin ye n kɔni bɛ se ka acapella fitinin k'a la k'a yɛrɛ mɔgɔ la ko ne yɛrɛ de y'a da nka mais n'i ko ko n k'a da comme a bɛ fɛn na an t'o kɛ fo. non an bɛ acapella de kɔ et puis an bɛ acapella de kɔ mais e bɛ se ka ne jaabi wa parce que dɔnkili mɔgɔ kelen t'a da o maa fila de b'a da. Ni ko k'i bɛ awɔ ni dalen bɛɛ la k'i bɛ se ka da n b'a da ɲɔgɔn fɛ sisan an bɛ. Ayi ba koyi ye bani ayi hunde ba koyi de wayini o kɔni a ka nɔgɔ i ma comme ça e yɛrɛ ye kɔrɔbɔrɔ ye. bi ta in ma nɔgɔn dɛ animatrice dɔnkili da. Awɔ ok. A ko de bɛ yen nɔ an ka taa fɛ. Ayi ba koyi ye bani ayi hunde ba koyi de wayini. Ayi ba koyi ye bani ayi hunde ba koyi de ye wayini. Adia mɔgɔ bɛ ni janye mɔdɔ jarabi. Ayi ba koyi ye bani ayi hunde ba koyi de ye wayini. Hali ni n bɛ dumuni na n bɛ miiri la n bɛ miiri janye mɔgɔ la jarabi. I bɛ se ka n jaabi. Hali ni n bɛ tɔgɔma la n bɛ miiri la. Hali ni n bɛ dumuni na n bɛ miiri la n bɛ miiri janye mɔgɔ la jarabi. Hali ni n bɛ biro la n bɛ miiri la n bɛ miiri janye mɔgɔ la jarabi. Ayi ba koyi ye bani ayi hunde ba koyi de wayini. Ayi ba koyi ayi hunde ba koyi de ye wayini. Voilà. Kɛra dɔnkili dala ye. D'accord Thale nin diyara n ye baara in kɔnɔ diɲɛ baara o baara gɛlɛya b'a la nɔgɔya b'a la e ye gɛlɛya jumɛn sɔrɔ. Bon i bɛ se k'a fɔ maa tɛ se ka baara kɛ n'i ma ɲani i tɛ se ka fɛn sɔrɔ fana n'i ma ɲani mais nka n'i ye baara sɔrɔ n'i ye baara kɛ n'i ye nafa sɔrɔ a la a tɔɔrɔli yɔrɔ i t'o ye. N'o tɛ ne tun bɛ kasɛti bɔ tuma min na a ko i ma nɔgɔ dɛ. Kasɛti jumɛn? Fɔlɔ album fɔlɔ ne tun b'a bɛ tuma min na a ko i ma nɔgɔ dɛ o y'a sɔrɔ ne yɛrɛ kalanden de bɛ école la mɔgɔ min bɛ école la a bɛ fɛ ka dɔnkili fana da wari dun t'a bolo a bɛ se ka kɛ cogo di a ko ma nɔgɔ dɛ donc ala ma hinɛ Haruna Barila ale de dɛmɛ kojugu ani ne ka guitariste fɔlɔ ale fana fatura n'o ye Hamani Ture Bastosi olu de dɛmɛ kojugu n ka se ka album fɔlɔ in kɛ bari fɔlɔ n'i bɛ album kɛ a ko i ma nɔgɔ f'i ka répétition de fɛn ninnu ni moyen t'i bolo a ko i ma nɔgɔ dɛ a ma nɔgɔ donc ne ça veut dire gɛlɛya caman sɔrɔ la i b'a sɔrɔ yɔrɔ dɔ bɛ i kan ka wari sara wari t'i bolo i b'a kɛ cogo di ça veut dire a ti ban yɛrɛ gɛlɛya min sɔrɔ na mais alhamdulillah bi ne bɛ se k'a fɔ ne bɛ se ka barika da Ala ye parce que n y'a nafa sɔrɔ n y'a nafa ye donc gɛlɛya ne ɲinɛna kɔ yɛrɛ voilà. Tabarikala. Thale ka baara kɔnɔna na voyagera? An ye dugu caman kɛ den voyagera n ye Afrique kɛ n ye Europe kɛ n ye Amérique kɛ yɔrɔ caman kɔni n y'o kɛ alhamdulillah. Thale ka baara kɔnɔna na ka daminɛ i ka album fɔlɔ la ka na se bi la i ni mɔgɔ caman collaboré la i n'a fɔ jɔn ni jɔn? Bon ne ni mɔgɔ caman kɔni collaboré i n'a fɔ ko Ala ma hinɛ ne yɛrɛ tɛnɛmuso n'o ye THALE ARBY wallahi bon ne y'a daminɛ ale fɛ n tun ye dɔnkɛla de n bɛ dɔn kɛ ale nɔfɛ hakili la ni mɔgɔw ye clip ye u b'a ye ne bɛ clip la ni ale ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ne ni ye Habib Kuyate
on a fait quelque chose au festival. On a bara ke ñogon fait. Neni Umu Sangare bara ke ñogon fait. Neni Mbilia Bela Lama Inala. On a bara ke ñogon fait. Neni Aisha Kone. On a bara ke ñogon fait. Donc akacha artiste là. D'accord. Tale ambe bara mena sisano. Fen jumɛn de bɛ yen nɔ ko o man di ye baara in kɔnɔ artisiya yɛrɛ kɔnɔ. Bon, artisiya yɛrɛ kɔnɔ min man di ne yɛrɛ ye o ye janfan de. Ne kɔni tɛ janfan fɛ parce que vraiment ne bɛ fɛ ne ni mɔgɔ min y'a daminɛ an de k'a laban ɲɔgɔn fɛ. N kɔni tɛ janfa fɛ baara kɔnɔna la. N tɛ janfa fɛ n bɛ sérieux de fɛ fana baara kɔnɔna la. Ok, Tchale. An bɛ jeune fitinin kɛ. Suya baranin bɛ yan. Fɛn min b'a kɔnɔ. Ala k'an kisi gɔn. N'i sera k'o dɔn. Questionnaire kelen filɛ. Fɛn min bɛ jumɛn de kɔnɔ? Ni sera k'o dɔn. Cɛ. O gɛlɛyara dɔɔnin dɛ. Cogo di? I ma se k'o dɔn. D'accord, donc questionnaire filɛ. Ayiwa. Questionnaire kɔni bɛ se k'olu ta. I ye dɔ ta o la. Awɔ. Ayiwa. Ko quel est l'instrument musical que les djinns aiment? Bon. Bamanankan na fɔlikɛ minan jumɛn bɛ yen nɔ min ka di n'i y'a mankan mɛn a bɛ farumasi cɛ fo ka kɛ sababu ye a ka di hadamadenw fo ka di jinɛw yɛrɛ ye. Ne kɔni y'a kɛ soku de. Soku. Parce que soku de ka di mɔgɔ ye soku yɛrɛ de bɛ jinɛ jigi. O de bɛ jinɛ jigi. O de bɛ jinɛ jigi. Tabarikala. An bɛ o bila fɔlɔ. An bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ ni an ka question ye. Tchale. An ye album fɔlɔ lamɛn. An ye filanan an ye dɔ ta o la. Sabanan. An bɛ morceau kelen ta sabanan na. Ka sɔrɔ ka an kɔ don ɲɔgɔn na. Sabanan ne tun y'o da la paix. La paix fo fila tun b'a la. N ye la paix da bari tuma min bɛ la paix da o y'a sɔrɔ dugu in tun ka kalan. A tun ka kalan yɛrɛ de. Bon i b'a dɔn artiste fana ye médiateur de. Fanga t'an bolo ka kɛlɛ nka an ka fanga ye dɔnkili de. An bɛ se ka dɔnkili da ka mɔgɔw sensibiliser u ka vraiment kɛlɛ in dabila. An ka jamana in tɛ kɛlɛ dɔn. Mali fɔlɔ pays tun bɛ exemple pays tɔw tun bɛ exemple ta an ka Mali la. Donc ne tun y'o dɔn ko la paix. Mɔgɔw ka vraiment ɲɔgɔn minɛ. An tɛ kɛlɛ dɔn an tɛ siya ko kɛlɛ dɔn an tɛ jamana kɛlɛ dɔn. Mali est indivisible. Ne y'o da o de ye ayiwa an bɛ dɔɔnin fɔ la paix la. Yalasa hali sisan nɔ a ka kɛ message ye tuguni ka rappel kɛ mɔgɔw ye. Parce que hali sisan nɔ dɔɔnin b'an kan mɛn a ka tɔ bɛɛ ka se ka taa ka bɔ yen nɔ. Ni maliyɛnw ye ɲɔgɔn minɛ hakilila ko caman bɛ bɔ a la. Bari hali sisan comme e yɛrɛ y'a fɔ cogo min na dɔɔnin b'an kan nka caman kɔni bɔra a la. Parce que mɔgɔw commencera k'a faamu ko vraiment an bɛɛ bɛ fa la an bɛɛ bɛ ba la. Kɛlɛ in tɛ se ka nafa fosi ni kɛlɛ ma jamana lasegin ko a tɛ taa ɲɛ. Donc an bɛ Ala fɔ o yɔrɔ in na k'a barika da. Hali bi an bɛ Ala deli Ala ka dɔ fara a kan. Awɔ. Inna lillahi wal mulku lillah. Woci wadu ker kwe keter gerhini goci na kwe se. Jaman digo lala, jaman futu futu. Koramba tature Woci wadu ker kwe keter gerhini goci na kwe se. Ine katumana harikira. Seda wayanga katiye ika
salati yer madin chere icin bara wafa kwe madam icin bara din chere madam male se hin ka fai fai ko samda haris Jaman di siti, jaman di bolala, icin bara yer madin chere, icin bara yer mawafa tanding ko sesa. Da kwanji ci fala, da budanga haiga, ibin da kore go chere da tanding ko sesa. Kwe katerga yari ne goche na kwaise mune katumana wa alaka la penalty yana jamana kono alaka ambela jele sagudama chale yani anga ankodo nyona be feka anga guitariste nyininga parce que ani fendo yi réseaux sociaux ka folikela fe anko na masika do yela folikela be de benendo akanwa do di ka shwa do wa ubi akokera do di lawa masiko yoro ni famille parce que ko donc il dala ko wardi folikela ma ko donc il dala bi courant sara folikela bi courant sara o kuma na donc il dala ti wardi folikela ma dia o ko bi chobodi aiwa ninkuma comme era afo chogo minna ibado fembe nyumambala jugumambala aiwa ina foko dongi dalauti kelenye folikela unti kelenye mati seki yere fo ma seki yere tano nere bolo ikanga folikela de nyiniga wala akuma kadi ulu dala kateme nere miye dongi dala bari neme na fenfe mi fo atina fam voilà peut-être guitare fola ou bien guitare fola ibe se ka nyinga ibe se ka fela Nasser oko be chogo disi sano ma kwa da ma donde folikela ni na kuma fora fembe na ke chogo parce que ni fembe njumanta ni jugman bola ne bolo anyuma intichim mais tant que jugman be njumana jagoro nyuma fana be chim donc ni ya e folikela o yere ba fo donc dala ma fo donc dala bele o donc dala do be munte do mission ça pourtant a be parce que ni ya me et puis ou va donc les daw ou le yere betla ka fo ni ya me donc dala nyuma o folikela nyuma bon ni ya folikela nyuma soro ko ne bolo ni doni soro parce que dondo abisa ke ibita fenjini te fen soro mais na soro la domi il faut que bega do ka soro la na ma soro domi il faut que bega do ka ma soro mais a soro la wo ama soro wo ate don donc tu vois a dondo la chamambe comme a mission kunda fana chamambe hal no be milliard soro o be kashi don do ulu ma soro voilà donc abe avant flabé là quoi mais ala ga a klina nyuma ndam d'accord folika ju ben bi wulo bon folika mbele bolo ne ba fo mali artiste ye mali musicien wo donc de la wo ala ga mbe so hakri juman ya parce que adama dem fana ibi daire me so yoro mi o di tayro donc am se ka baraka ni nyogoye nante tan ni nyogoye anga nyogon bla kanu kono bonyala wala sinina nyogon anga se ka kuma nyogon mais na nyogon burja to ko dola amay donc ala ka hakli ni mandam dem amina ya rabbi wa koro ba mana nga fo ka clé okay mina ka kuma son jila a comme ayere ya fo chogo mina ni ere ya fo ne mi fo asegra o kuma kan parce que ngo fembe nyumambala jugumambala mais ne ko ni be ala barkada
kabini y'a daminɛ fo ka na se bi folikɛlaw tɛ min bɛ se k'a fɔ k'a bɛ ne tɔgɔ tiɲɛ wari ko la o folikɛlaw tɛ kabini y'a daminɛ fo bi a mɔgɔ tɛ ne ni n ka folikɛlaw n'i y'a daminɛ ni ne ma tigi la i tɛ tigi la a wari ko la a fan bɛɛ la ne kɔni bɛ se k'o fɔ n kɔni bɛ se ka n bolo kɔrɔta o la Cale kalanden b'i bolo ni wagati in na kalandenw b'i bolo don n'a nataw la ni Cale tɛ jɔn bɛna Cale bila nɔrɔ bila maliyɛnw ye kalandenw caman bɛ Cale bolo ne yɛrɛ dɔw yɛrɛ b'a fɔ ne yɛrɛ tɔgɔma u bɛ minnu yɛrɛ kɛ ne tɔgɔma ye k'a fɔ ko Cale junior olu bɛ a bɛɛ bɛ kalandenw caman bɛ ne bolo hali bamananw ye Cale ladege a kɛra yan Mali kɔnɔna la ne yɛrɛ bɛ kalanbulon na ne yɛrɛ bɛ i bɛ ne tɔgɔ fara liste kan problème foyi t'a la e yɛrɛ tɔgɔ fara liste kan d'accord il y a pas de problème Dicko ok donc an bɛ jamukan sen bɛ a kuncɛ yɔrɔ ma ni folikan laban min bɛ i bolo Ablo folikan dɔ b'i bolo angone alhamdulillah ambala tan ambe mo ko ni nofe ambala deli ala ka tayro ni mandam barka la ya amba nofe chen la ala ko chen mana fen fen nyina fa amba abadam antara ko nyoro la fana hada mari itete biga garsega andu skashile ma de la ka taso donc ambala barka da ala ka shini kana adam fulene merci beaucoup ko ye bamanankan fɔ Ablo fɛnɛ ka bamanankan in tilenna taki mais Adam ne ko ale tɛ se bamanankan na d'accord Cale sisan cameraman ale bɛna tɔgɔ sɛbɛn ne bɛ n tɔgɔ sɛbɛn donc an fila bɛ taa e fɛ yen an bɛ concours kɛ ni min sera dɔnkilida la a ko filɛ ni min ma se ne bɛ fɛ ka fɛn kelen de fɔ mɔgɔw ye minnu bɛ k'an filɛ nin wagati in na ni animatrice a bɛ ka kalabanca de k'aw la dɛ a ɲɔgɔn dɔnkilidala tɛ i y'a faamu a bɛ ka kalabanca de k'aw la n dɔgɔnin don n b'a dɔn a bɛ se min na fana n b'o dɔn a ɲɔgɔn dɔnkilidala o tɛ o donc sisan k'a fɔ aw ye ko dɔnkilidala fila de bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ yan nɔ i y'a faamu a tɛ taa kalan na dɛ ale kalalen don a b'a dɔn wa a b'a kɛ fana a kana nambara k'aw la comme ne ma n tɛ se nambara la donc n bɛ tiɲɛ de fɔ aw ye voilà ne ye dɔnkilidala ba de Cale an tɛ se ka sigi kɛnɛ kɔnɔ ka wuli ka sɔrɔ i ma kuku kɛ Mali kɔrɔbɔrɔw la diɲɛ kɔnɔ yan donc il faut que i ka kuku dɔ k'u la wanda sugu ayiwa problème foyi t'o la bamananw yɛrɛ ɲuman ko wanda sugu n dasi bɔ n k'i dasi bɔ problème foyi t'a la n'i ko ka n k'o fɔ n b'o fɔ kɔrɔbɔrɔkan na salamu alaikum yɛrɛ hin jɛni koyi di waje kuka ga gwara gunaral wakati waran da waje kana hin ka dutan ka gunaral wakati wara hin saka fo wari da wasu albarka da hin jandi ka waro da mesa banan dan mami har Cale arbiyar koyi da war donc ay go Malikunafoni ay ndey wana kayna way dinda wana technicien der wana cameraman den der guitariste der wana yaska koyi yer ka ta da wasu wannan skaina ka jumdi war wana laka donc non kur ka mu ray da garwar yin hin saka fowar ye don wasu albarka yer koy mas ko ga yanda charaga amin ya rabbi aywa alaka nin duwawu minɛ yɛrɛ ko mas ko ga yanda charaga me ala ko duwawu minɛ amin ya rabbi Cale ame foli ka laban di ka jamu kan kunce aywa ne ka foli ke laban o ye ka aw yɛrɛ fo fɔlɔ ka daminɛ directeur ka fo duma n bɛ bɛɛ lajɛlen fo animatrice technicien cameraman ay hali ma cameraman fo foyi t'a la ayi ni y'a ye an bɛ bɔ cameraman de n'o donc an b'u bɛɛ lajɛlen fo mais ni cameraman fo monteur bɛ yen dɛ a bɛɛ ne ko a bɛɛ voilà donc an bɛ monteur fo an bɛ cameraman to yen hali mɔgɔ min bɛ yɔrɔ jɔsi bari sadi almami bɛɛ n'a jɔyɔrɔ misiri kɔnɔ bɛɛ ni jɔyɔrɔ don donc n bɛ bɛɛ lajɛlen fo n bɛ Malikunafoni animateur animatrice n bɛɛ fo n b'an ka technicien fo dante foli min na cameraman comme ne yɛrɛ y'a fɔ cogo min n bɛ e yɛrɛ fo vraiment i y'an wele a diyara n ye
bari ni yaye ba fo ko THALE ARBY ala ni aw fana sababu ni aw man wele ka nga promote antiye ante don donc vraiment aw ni foli kaka donc Malikunafoni quand même vraiment aw ni ci aw ya rabbi taala salli ala al-jamila wa ala al-jalila ma jara Malikunafoni aw bo mérite kon oui bismillah wangawa arhamana disembawa wallahu jango mawangela Malikunafoni wakwai sai kwai da yar wajur kaka sikata ya da kuna falikati ya bayan kwai wati ya satore zinje kabido toye yenga chali ye Fanta Fanta misikiri yana kaide dikko yetini akula kaide dikko Malikunafoni يا ربي تعالى صل على الجميلة وعلى الجليلة ما جرى Malikunafoni يا لله أي بسم الله أما وانك كنافوني الرحمن أما سيمبا واني شريف تمويو باكوي فتمويو نرايم فتمويو يا لله يا لله يا ربي تعالى صل على الجليلة وعلى الجليلة ما جرى Malikunafoni أيوة اللي ما من تكرر برا كامل قال Malikunafoni سانكورا تامين يا ربي أدي أراني كوجو THALE ARBY فوكي بني مدام سيان فو بدانته فلومنا أو ناتو فمي ما وصلوا أو تاتو على كانوا كي كوصلوا vraiment يفعل يوم قصبي parce que أني وين ما جينا فوي دوالا لا déplacer كذا في كسوك أيوة كانوا بقوا أنيو دفو أو ينا هني نياي Dankoroba Kènè بناني THALE ARBY ديكو من جوهم بولو بيني ما سيما أنا جونا دونا نتانا أمي نيو وصلوا Dankoroba Kènè ولا كنو أو كامبي